Kangaw yo anite dabala Kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Ambalma TV Shirifla Jakanso matrafabo Mali kono ani Mali kokan an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ k'a lase aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni an ka jɛmu kɛnɛ sigilen jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnnikɛlaw bololabaarakɛlaw jiriturulaw alhamdulillah a bɛ wele bila ni bɛɛ lajɛlen ma bi alhamdulillah a nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula jɛmukan Ciwara a se jamana min kɔnɔ o ye Côte d'Ivoire jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Korogokaw fɛ yen nɔ ni sera Korogo a b'an hakili jigin cɛba jumɛn na o ye an balimakɛ n'o ye Mumun Tarawele cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen b'a bolo min bɛ tali kɛ bagan dumuni yaasa bagan dumuni ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yakubaya Côte d'Ivoire a ka ja diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na an balimakɛ a ye cakɛda belebele sigi k'a tɔgɔ kɛ ko Clefa bi an bɛ Clefa jabala la yanni nɔ Korogo jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ bamananw ko mɛn da ye mɛn tigilɛ an bɛna kɔrɔfɔ ten ko Mumun Tarawele la Mumun Tarawele assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamara an b'i fɔ k'i barikada k'i fɔ k'i waliman dɔn an bɛ fɔlɔ ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ka sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye o kɔfɛ ka sɔli an kuntigi ka n'o ye Muhamadu ye o kɔfɛ ka an karamɔgɔ fo n'o ye Seydi Serifu Usman Madan Haidara ye ka ɲini ala fɛ sijan kɛnɛya laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma a denkɛ n'o ye Serifu Ahmed Tidiane Haidara ye ale b'an fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a s'a ma ka n'a ka tournée mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye aw déplacera ka bɔ Mali la ka na an ka produit ninnu interviewer n'o ye bagan dumuni ye ala sɔnna an sera ka machine den dɔ sigi bagan dumuni dilanli kama n'o ye Clefa usine ye donc an bɛ matière minnu ta k'an ka produit a ka ɲi baganw ma kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana san k'a di ka baganw ma an bɛ se kalo 2 kalo 3 yɔrɔ n'i b'an busi de kɛ i b'a nɔ ye ka baganw na mɔgɔ caman bɛ se k'o témoignage voilà ni ala ka jɛ merci voilà a y'a faamuya sisan k'a fɔ bi jɛmukan a bɛ tali kɛ fɛn min na o ye bagan dumuni an balimakɛ Mumun Tarawele ka bɔ Korogo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ka baara ɲɛsinnen bɛ o ma ni a baarakɛyɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ ko Clefa Mumun an bɛ se k'a dɔn Mumun yɛrɛ ye jɔn ye Mumun donna ni baara in na kuma jumɛn kun jumɛn fana i bila la ok alhamdulillah an ye nin baara in daminɛ salon an ye machine san salon na sigi an ka a sigi salon an ye baara kɛ salon mɔgɔ caman ye produit in san yan ka taga n'a ye Mali la dɔ y'a san yan ka taga n'a ye Burkina Côte d'Ivoire kɔnɔ yan fana dɔ y'a san Korogo fana kɔnɔ yan mɔgɔ caman y'a san o caman nana ka na témoignage kɛ bɛgɛw b'a domi a ka d'u ye cogo min na a fana bɛ résultat min di c'est efficace ni ala ka jɛ ye donc nin baara in an y'a sigi parce que an ɲɛ b'a la an bɛ ka nin produit fɛn o fɛn bɛ an b'a ta ka kɛ ka nin produit in fabriquer a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an fɛ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnɛma Korogo yan voilà ni ala ka jɛ ye mi bɔrɔ minnu b'an kɔfɛ ten n'o ye matière ye an b'a fɔ ale ma ko son de riz dɔ b'a fɔ voilà malobu dɔ b'a fɔ farine basse voilà donc an b'o de ta ka kɛ k'an ka produit ani kaba ani soja ani banangu ni ala ka jɛ ye an b'o de ta ka kɛ ka nin produit in labɛn ka a feere bagantigiw ma ni ala ka jɛ ye Mumun i ko sisan ko bagan dumuni nin y'a bannen min filɛ nin y'a produit bannen produit fini de filɛ nin fɛn minnu bɛ kɛ k'a dilan n'o ye matière première ye o fɔlɔfɔlɔ ye kaba kaba mana bɔ yen farine base n'o ye malobu ye o de filɛ nin o de filɛ nin an kɔfɛ voilà n'o bɔra yen banangu bɛ fara o kan banangu jumɛn a kala ou bien a fara ou bien a bulu a jumɛn de bɛ fara a kan bon banangu fara de bɛ fara a kan k'a produit donc ani soja ni ala ka jɛ ye awɔ olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ka nin dilan tubarikala halisa i ka nin baarakɛ wɔɔrɔ in n'o ye Clefa ye i bɛ bagan dumuni de dilan i y'a fɔ k'a fɔ baara in i y'a daminɛ ɲinɛ y'a san 2 san 3 ɲɔgɔnna ye baara in daminɛ kuma kelen ani bi cɛ yalwa gɛlɛya jumɛn bɛ e kan baara in kɔnɔ
aw bɛ gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ la yɔrɔ matière première sɔrɔli ka gɛlɛn wa ou bien baara gɛlɛya jumɛn de bɛ baara in kɔnɔna na i ka ɲaama i ka dɔ fɔ an ɲɛna o la. Bon gɛlɛya min tun b'an kan nin baara in kɔnɔ ala sɔnna o gɛlɛya o nɔgɔyara ɲina parce que salon an tun bɛ ka produit cogo min na diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ni donna a la a daminɛ a b'i sɛgɛn mais tagalen ɲɛfɛ i ka ko ɲɛɲiniw n'i ka timinandiya bolo ma n'ala farala i kan dɔrɔn i b'a ɲɛ sɔrɔ ka taga ma salon an ye produit minnu produit mɔgɔ caman y'a ta a baara kɛnɔ kun ka ɲi mais produit yɛrɛ ye cogo kun bɛ mɔgɔw décourager ka sɔrɔ i m'a yira i ka baganw na fɔlɔ mais ala sɔnna matière minnu kun b'a jɛna n'o ye secret de production ye ala sɔnna ɲina an y'o sɔrɔ donc ni mɔgɔ o mɔgɔ mako b'a la produit bɛ se ka produit ka kɛ qualité ɲɛnama ye ka se ma a se yɔrɔ la ka sɔrɔ foyi ma sɔrɔ wa n'i y'a utiliser dɔrɔn i b'a nɔ ye n'ala ka jɛ ye. O b'a jira k'a fɔ bi bi in na alhamdulilayi gɛlɛya foyi tɛ aw kan baara in na. Gɛlɛya foyi si tɛ gɛlɛya fɛn o fɛn kun bɛ yen ala sɔnna ɲina dɔrɔn an y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔ n'ala ka jɛ ye. Awɔ. K'i fo k'i waleɲuman dɔn bamananw ko ko kuma ma ɲi da kelen kɔnɔ an balimakɛ a n'an denkɛ n'o ye Sako ye ale fana bolo bɛ baara in na Koroko kɔnɔna na yen nɔ an bɛna kɔrɔfɔ de la s'a ma an ka cɛkɔrɔba ɲuman fana bɛ yan Anisaru Tɔgɔla sous section Korogo ale y'o président ba ye a fana b'an bolo kɔrɔ yan an bɛna kɔrɔfɔ d'a ma dakuruɲɛ 2 min b'a fɛ ka fara an balimakɛ Mumuni Tarawele ka kɔrɔfɔ kan ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ ladi an yɛrɛ denkɛ Sako ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tɔgɔ ni jamu Belem Maliki. Ne sigilen bɛ Kɔrɔga yan. Amsar Dine sous section Naɲinifo. Ne ye président Amsar Dine. An bɛ aw fo aw min sera yan k'an dɛmɛ an ka baara la. An nisɔn ka di ne aw ye ka fɔli di aw ma. Alhamdulillah an bɛ an ka karamɔgɔba fo n'o ye karamɔgɔ Seri Usman Madan Haidara an b'a fo n'a ka denw ye o bɛ min fɛ ala ka ɲa ka d'a ma ala k'an bɛɛ dɛmɛ comme ne ye mɔsi le zulakan ka gɛlɛn dɔɔnin vraiment nisɔn ka di ni baara in na an ka président nana baara daminɛ vraiment depuis baara daminɛna a san 1 ni dɔɔnin le tɛ ne ma fili voilà donc an ka nɔ ye mais baara o baara ne b'a kɛra fo i bɛ client ɲini ara pour que client bɛ se ka a baara sabati cogo min na voilà o le y'an se yan an fana ka aw wele voilà n'an nisɔn ka di aw ye ka foli di aw ma. I ni ce k'i fo k'i waleɲuman dɔn président an b'i fo i y'an bonya ka na i sen da an ka kɛnɛ kɔnɔ o diyara n ye ka foli lase silamɛya dɛmɛtɔ Anisaru a cɛ ni muso denmisɛnnin maaba Koroko kɔnɔ yan ala ni an balimakɛ Mumuni Tarawele sababu baara min n'an b'a kɛnɛ kɔnɔ bi nin ye karamɔgɔ Haidara nin y'a ka laɲini dɔ ye a y'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛn Anisaru maa o maa n'i bɛ se i ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ ye sabula n'i sera i yɛrɛ kɔrɔ a ka ca ala fɛ i ka diinɛ yɛrɛ i bɛ s'a kɔrɔ ni Haidara ka laɲiniba dɔ ye an bɛ o foli lasegin an balimakɛ Mumuni Tarawele ma Sako kɔrɔfɔ b'i bolo. Alhamdulilayi Tarawele cɛ y'a fɔ cogo min o kelen na Gawusu Sako ka bɔ Koroko bon an fana ye n daminɛ n da jatera salon na ka na ɲinɛ fɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ laɲini yɛrɛ ye min ye an b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ aw minnu bɛ baara in na mais an ka laɲini yɛrɛ ye min ye marché bɛ se ka sabati cogo min kuma jan tɛ ne bolo kuma ka ca kun ye kelen ala y'a ɲɛ ka d'a ma ala ka yɛrɛ balo amina rabi Sako baara in i bolo b'a la i y'a fɔ a ye baara in aw donna a kɔnɔ ɲinɛ a san 1 ani dɔɔnin baara in bi na kuma min na aw b'a daminɛ ani bi cɛ yɛlɛmaw donna la dɛ vraiment yɛlɛma donna na an m'a daminɛ don min o don produit bi taa tiɲɛna a cɛ ka jan ɲɔgɔn na voilà a ɲɛna yɛrɛ voilà mais toujours an bɛ dugawu kɛ marché yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min voilà o kɔni o ka d'an ye kosɛbɛ voilà aw ka production aw bɛ balo in bagan balo in aw bɛ a hakɛ joli produit tile kɔnɔ kalo kɔnɔ bon tile kɔnɔ an bɛ produit bon a ka ca dɔɔnin a bɛ se ka bɔrɔ 100 ou bien bɔrɔ 200 bɔ
sisan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an balima TV Seri fila lajɛbagaw a bɔra ka an balimaw lamɛn sisan minnu sigilen bɛ kɔrɔgɔ yan nɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan dumuni ko ma k'a jira u la k'a fɔ maa o maa i bɛ Côte d'Ivoire i bɛ Mali la i bɛ Burkina i bɛ Sénégal i bɛ Niger i bɛ diɲɛ fan o fan n'i mago bɛ bagan dumuni latika la a sɛbɛ min bɛ bagan balo k'a ɲɛ k'a fa k'a k'i sago ye i ka wuli ka se Korogo n'i sera Korogo an balimakɛ Mumun Tarawele a n'a tɔw n'i sera u ka cakɛda la n'o ye Clefa ye i mago b'i ɲɛ sabula an yɛrɛ ko ye ko bɛ fɔ ko ban aw ɲɛ bɛ malo bɔrɔw balo bagan dumuni bɔrɔw a ba yirika caman tɔnɛ ni ala fitinin ni mago b'a camion fa la i bɛ se ka se yan nɔ i mago bɛ hakɛ fɛn fɛn na ni ala sɔnna ma i b'a sɔrɔ Mumun diɲɛ baara o baara a n'a a makamaw bɛ ɲɔgɔn na bi bin na est-ce que i bɛ se k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la Seri fila Jabaraniso sanfɛ k'a fɔ ni mɔgɔ minnu mago bɛ bagan balo la a caman ba den ka Mali dɔrɔn tɛ dɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn tɛ n'u bɛ diɲɛ fan o fan est-ce que u bɛ se k'a la sɔrɔ e bolo nɔgɔya la. Alhamdulillah rabbil alamin. Kamara ni mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ nin produit na n'o ye bagan balo nin ye téléphone numéro bɛna bila u bɛ bɔrɔ kan mɔgɔw mana a numéro fɛn o fɛn ta numéro 3 de bɛ bɔrɔ kan an fɛ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ MTN 2 b'a kan ka fara Orange 1 kan i mana numéro fɛn o fɛn ta k'a wele que ça soit ye MTN dɔ bɛ yen dɔrɔn ale ye WhatsApp ye i ka vocal ci a kan i mako mana kɛ produit na i mako b'a chargement la i mako b'a bɔrɔ 100 la i mako b'a bɔrɔ 200 de la a mana kɛ quantité o quantité ni ala sɔnna ni i y'an wele an bɛ produit nin kɛ k'i lasɔrɔ ni ala ka jɛ ye fo i sigiyɔrɔ la n'i bɛ diɲɛ fan o fan n'i bɛ diɲɛ fan o fan n'i nana dɔrɔn n'i ko i bɛ produit in fɛ i bɛ yɔrɔ mun na ni ala sɔnna produit in b'i lasɔrɔ ni ala ka jɛ ye n'a fana kɛra chargement ye n'i ko i bɛna ta yan problème foyi t'a la n'i nana dɔrɔn n'an bɛnna an b'a produit k'a d'e ma i b'a charger ka muru kɔnɔ i bɛ taa n'a ye i ka so ni ala ka jɛ ye. Yalima Côte d'Ivoire kɔfɛ est-ce que aw ka lasigidenw bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la est-ce que par exemple mɔgɔ minnu bɛ Mali la n'olu mago bɛ bagan dumuni na Korogo kuma dɔ la a bɛ sɔn ka janya dɔw ma est-ce que Mali kɔnɔ a bɛ sɔrɔ Mali fan wɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna na Mali dugu wɛrɛ kɔnɔ. Alhamdulillah Mali kɔnɔ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ fila bɛ yen Mali kɔnɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin yɔrɔ fila in dɔ la masurunya na i bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ ninnu la a yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye Kajole ye kamalen dɔ bɛ yen ko Suleman Tarawele a bɛ sɔrɔ Suleman Tarawele bolo n'ala sɔnna an bɛ tila k'ale fana ka numéro bila dɔ fana bɛ Sikaso ko Umaru Bangali ni fana y'ale wele Sikaso ka taa Kucala Segu Bamako Buguni e mako mana k'a la hali n'i bɛ Kayi n'i mako b'a la dɔrɔn ni Umaru Bangali wele e mako bɛ hakɛ min na donc n'ala sɔnna i bɛ se ale fɛ dɔrɔn ale bɛ o produit livrer ma ni ala ka jɛ ye donc Mali kɔfɛ an ka lasigiden wɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'a bɛ se ka produit bɛ se ka lasɔrɔ ye o ye Burkina Faso ye voilà Kawara Bobo ani Ɲangologo an ka kamalen dɔ bɛ Kawolo ko Karim Ouattara n'ala sɔnna ni mɔgɔ o mɔgɔ ma ko b'ara Burkina territoire kan n'i ye Karim Ouattara wele n'ala sɔnna i bɛ produit in sɔrɔ ale bolo kan ni ala ka jɛ ye i ni ce o diyara an ye kosɛbɛ sabula mɔgɔ caman bɛna jɛmukan in lajɛ u bɛ n'u yɛrɛ ɲininka bagan bɛ ne bolo nka ne tun t'a dɔn k'a fɔ bagan dumuni latika a b'i sɔrɔ nka n'a fɔra k'a bɛ bɔ Korogo u bɛ siran hali na parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu b'a san ni a yɔrɔ ka jan olu la a taacogo u bɛ ɲininkali kɛ o sira ninnu fɛ a jirala sisan k'a fɔ a b'i sɔrɔ Mali la a b'i sɔrɔ Burkina donc o b'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ mago b'a la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walima n'i b'a fɛ ka na san usine yɛrɛ kɔnɔ yan i bɛ se ka na Korogo mobiliw bɛ yan nɔ walima n'i yɛrɛ ka bolifɛn b'i bolo i bɛ se k'a donni ka taa n'a ye fo i taa yɔrɔ la donc an b'i fo o la ka fɛn min i baarakɛɲɔgɔn Sakokɛ an balimamuso b'an kɛrɛfɛ yan nɔ an bɛna kɔrɔfɔ d'a ma dakuruɲɛ 2 kuma ma nɔgɔn olu ka kuma man ca Aja ko ale ka kuma man ca halisa Mumun
nin baara min ne b'a la bi an y'a ye k'a fɔ baaraba don baara in volume ka bon ni an ka jamana ninnu na kɛ baarako gɛlɛya bɛ jamana ninnu kɔnɔ donc nin baara n'a ɲɔgɔnnaw n b'a dɔn i kelen tɛ se ka nin kɛ dɛ maa joli b'i bolo baara la bi minnu b'u dahirimɛ sɔrɔ yan. Ok, alhamdulillah. Comme y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na an ye baara in daminɛ salon an ye a daminɛ ni pollution min ye salon machine tun bɛ se ka mɔgɔ hakɛ min ta tile kɔnɔ a tun bɛ taga mɔgɔ 8 tile o tile wa o mɔgɔ 8 yɛrɛ yanni k'a fɔ ko a ye baara kɛ ka se l'heure 3 l'heure 4 ma o b'a la k'o bɛ baara la awɔ président yɛrɛ bɛ yan dɔrɔn ale bɛ se ka témoin voilà donc mɔgɔ 8 ni baara bɛ yen yɛrɛ commande bɛ yen ka kɛ dɔrɔn mɔgɔ 8 bɛ se ka baara kɛ a la sufɛ comme tilefɛ voilà ni tilefɛ mɔgɔw jiginna sufɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ donc su ni tile de don baara tɛ jɔ voilà ni commande ɲɛnama bɛ yen ni ye machine démarrer dɔrɔn sɔgɔma ni tile banna ni tilefɛ mɔgɔw jiginna sufɛ mɔgɔw olu bɛ yɛlɛ i ka o kɔrɔfɔ in ka ɲi kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen nɔ olu b'a fɔ k'olu b'a fɛ k'a can parce que wɔrɔ ka jan donc k'a fɔ k'i bɛna nin dɔndɔni san o tagasegin bɛ bonya donc hali ni mɔgɔ min ye commande belebeleba kɛ aw labɛnnen don k'a tigi satisfait an labɛnnen don k'a tigi satisfait mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ produit in na e mako b'a la charrement kuturu hali ni ko e mako b'a la charrement 2 n'i nana dɔrɔn n'an bɛnna an b'a produit k'a d'e ma dɔrɔn i b'a ta i bɛ taa n'a ye sur le champ a baara ka teli kojugu n'Ala ka jɛ ye. Président dakuruɲɛ 2 bamanankan ka jura kan ka gɛlɛn dɔɔnin nka i timinandiya i ka dɔɔnin fɔ. Ayiwa an bɛ aw fo nin diyara n ye kosɛbɛ aw nani vraiment an tun sigilen bɛ ni nin ye vraiment k'aw fo sira segeko ɲuman Ala ka o di aw ma aw nana hɛrɛ la Ala ka segeko ɲuman di aw ma Ala ka ɲa ka d'a ma an ka nisɔn ka di ni aw ye ka foli caman di aw ma. An y'a faamu k'a fɔ baarakɛ wɔrɔ belebele 2 de b'i bolo n'Ala sɔnna ma an bɛna taa wɔrɔ 2nan fɛnɛ la voilà n'o ye malo. Ok alhamdulillah produit in fana salon an y'a produit k'a di mɔgɔ minnu ma n y'a client min bɛ Kajolo n'o ye Sulemani Traoré mɔgɔ caman tun bɛ taa t'a fɛ mɔgɔ minnu bɛ misi mara nɔnɔ kosɔn dɔw ko n'i y'a sɔrɔ e ka misi nɔnɔ bɔta bɛ dan litiri 1 ma ko n'i ye produit in d'a ma n'a y'a domi dɔrɔn o dugusajɛ e bɛ taa litiri 2 demi walima litiri 3 awɔ a bɛ fɛn min di nɔnɔ de don voilà ni Ala ka jɛ ye produit in kɔni duti foyi si t'a la voilà comme ni programme nana bɛn ni Sirifu ka tournée ye donc an ka mɔgɔ client fɛn o fɛn bɛ produit in t'an fɛ a caman bɛ dɔrɔn Ansaru don o caman taara tournée na n'o tɛ témoin dɔw tun bɛna bɔ ka kuma a ko tun bɛ bonya mɔgɔ caman hakili ma ni Ala ka jɛ ye. Inshallah an fana b'o layidu ta nin tɛna kɛ an siɲɛ fɔlɔ nin tɛna kɛ an siɲɛ laban ye n'Ala sɔnna ma halisa baara in an bɛ to ɲɔgɔn fɛ yaasa nin ka cari ni nin carina Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ani Côte d'Ivoire kɔnɔ a ka ca Ala fɛ sɔrɔ bi kɛ wa dunkafa bi sabati sabula ni baganw balola marakaw bɛ sogo ɲuman sɔrɔ k'o dun fulaw yɛrɛ bɛ nɔnɔ caman sɔrɔ nɔnɔ dun bɛɛ b'a dɔn ale jɔyɔrɔ ka bon baloko la kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Korogoye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɔra cakɛda fɔlɔ an balimakɛ n'o ye Mumuni Traoré n'o ye Tilefa ye an filɛ moulin de Bafon na yan sisan moulin de Bafon an y'a ye k'a fɔ yan fɛn min ye malo ale fɛn bɛɛ lajɛlen bi kɛ yan kabini malo bi bɔ foro kɔnɔ n'a sera yan nɔ a bi wɔrɔ yan k'a tɛntɛn k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa n'a ye dumunikɛyɔrɔ la bi Mumuni moulin de Bafon mun de don ɲaamɛ ka dɔ fɔ an ɲɛna la. Ok moulin de Bafon ye min ye Kamara an bɛ fɔlɔ k'i fo fɔlɔ ani baarakɛɲɔgɔn n'o ye Aluseni Keita voilà moulin de Bafon ye malo usine de don a bɛ malo wɔrɔ an yɛrɛw b'a san k'a susu wa mɔgɔw fana bɛ nana ye an b'a susu k'a di u ma ni Ala ka jɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni malo kama b'i bolo walima i mako bɛ malo kisɛ la i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i nana i mako b'a charrement hakɛ o hakɛ la même n'i ko 10 charrement n'i nana dɔrɔn an bɛ malo kisɛ ɲɛnama ɲɛ sanuma d'e ma kabakuru tɛ min na kama t'a ra ni Ala ka jɛ ye a jɛlen passe
n'ala sɔnna. N'i ka cakɛda filanan ye nin fana i ye nin sigira sen kan san jumɛn? Bon nin sigira senna depuis 2017 voilà cakɛda in sigira senna depuis 2017 ni ala ka jɛ ye awɔ. An y'a ye k'a fɔ an bɔra unité de production min na ale matière première de bɛ bɔ yan ni malo a gosira a fɛn bɔra a la yan nɔ o mugu o de bɛ bila ka taa yan fɛ. Awɔ bon an bɛ bagan dumuni bɛ dilan yɔrɔ min na n'o ye clefan ye donc ale matière première bɛ bɔ yan n'o ye farine base ye comme a sɛbɛnni bɛ bɔrɔ kan cogo min na farine base donc ni malo. O ye bagan dumuni tɔgɔ ye. Awɔ clefan ne ye bagan dumuni tɔgɔ ye yan ye moulin de bafon ye voilà mais matière première caman bɛ bɔ yan de n'o ye malobu ye donc a bɛ fɔ a ma ko farine base tubabukan na donc ni malo wɔrɔla an bɛ o bu de ta ka taga matière tɔ ninnu fara kan k'a bayɛlɛma k'a kɛ bagan dumuni ye e yɛrɛ bɔra sa machine kɔnɔ a mɛnɛna a fana bɛ ka malo wɔrɔ cogo min na e yɛrɛ k'a wɔrɔ cogo ye n'ala sɔnna. Halisa an b'a yira an balima TV Sherifila lajɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi an bɛ Korogo an bɛ an balimakɛ Mumu Tarawele an b'a ka cakɛdaw ka munumunu salo k'a kɔnɔ a bɛ ka baara min kɛ yaasa dunkafa sɔrɔ ani yiriwa o bɛ se ka sabati diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na an y'a ye k'a fɔ malo a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɔ foro kɔnɔ ka na don bɔrɔ kɔnɔ fo ka taa se dumunikɛyɔrɔ ma a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yan an balimaw b'an bolokɔrɔ yan. N tɔgɔ ye Sangare Ali ko an bɛ Mumu Tarawele fo. A ka baara ɲuman na ala ka baaraw ja k'a gɛrɛsɛgɛw fɔ nin fana b'an fɛ yan. I bolo bɛ baara in na i bɛ se ka mun de fɔ baara in kan. Baara in na an kɔni bɛ baara in na tiɲɛ na a ka fisa a ma tiɲɛ yɛrɛ la. E ta ye jumɛn y'a la. N ta bon ni malo dɛsɛra dugu kɔnɔ n bɛ taa ɲini bin kɔnɔ ka na n'a ye n kɔni ta y'o ye. Oui bon ni mun Tarawele baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca Sanji Lore bi bon vraiment turuto kɔni depuis ne yɛrɛ b'a san k'a di mɔgɔw ma o bɛna nouvelle d'u ma bon ne yɛrɛ fana tun b'a san ka di n ka biganw ma turuto ni k'a di daminɛ saga ma k'a daminɛ semaine kelen semaine fila i yɛrɛ b'a nɔ ye i ya biganw na quoi parce que biganw filɛ nin fɛn min ka d'o ye vitamine ale ni fɛn min b'o bila domini na o de ka di bigan yɛrɛ ye turuto nafa ka bon ko caman na sirala misiw sagaw baw o bɛɛ bɛ se k'a domu quoi a fana bɛ vitamine di bagan ma a fana bɛ bagan lafa buta côté la bon i fana b'a ye n'i bɛ o bɛ ale dom caman min kɛ o tɛ bu ninnu caman dom te o tɛ banaku fara ninnu caman dom te vraiment nafa ka bon fɔ caman yɛrɛ vraiment. Bon vraiment an kɔni bɛ se ka wele min lase client ma o bɛɛ ye na ka na san ka taa essayer n'o bɔra min na olu yɛrɛ fana na fara ne kan ka a waleɲuman lɔn ka ɲa voilà baara ye courage de ye an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an ka hɛrɛ ye min na ala ka société na ala k'a bonya halisa an min ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye voilà. Balimamuso dɔ fana bɛ yan nɔ ne ba i ni ɲantuma. Bon ne bɛ baara kɛra o kɔrɔ de bon n tɔgɔ ye Cere Jumele Cio Cere Jumɛ voilà n bɛ ɲama le cɛra yan o kɔrɔ comme o ya baara fana ka ɲi ala y'a to baara ye taga ɲɛfɛ ala dɔrɔn. I ni ce halisa an balimakɛ fana bɛ yan. Damele Dirisa bon anu bɛ yan nɔ an bɛ malo kama de san k'a susu ka kisɛ bɔ ka kɛ bɔrɔden na ka feere o y'an ka baara yan nɔ. I bɛ se ka mun fɔ Ivoiriens Maliens haka jɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni mɔgɔ min mago bɛ nin fɛn ninnu ɲuman na i bɛ se ka mun f'u ye. Bon ni mɔgɔ min mago kɔni bɛ nin fɛn ɲuman na a kɔni bɛ sɔrɔ n bolo yan nɔ sanga ni waati bɛɛ san kalo 12 a bɛ sɔrɔ n bolo yan sanga ni waati bɛɛ. Yala gɛlɛya dɔ bɛ baara in na. Bon baara la gɛlɛya ti ban tuma dɔw la i bɛ se ka taa sɔrɔ i malo san prix min na i bɛna feere prix min na i bɛ taa sɔrɔ tɔnɔ ti k'a la tuma dɔw la tɔnɔ bɛ k'a la tuma dɔw la tɔnɔ ti k'a la o y'a gɛlɛya ye et puis fana n'i taara malo san n'i nana sɔrɔ n'i y'a wɔrɔ k'a ye a man ɲi a dɔw bɛ kari-kari bon o bɛ yen e min taala san de voilà olu de y'a gɛlɛya ye voilà mais tuma dɔw ni nɔgɔya fana nana i bɛ se ka taa san prix nɔgɔman na i bɛna feere i bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la voilà. Ni ce i Danbɛlɛ. An kɔni ye mansi susulɔw le ye. E de bɛ mansi in na baara. Wa an bɛ mansi susulɔw le ye an kɔni b'a baara la an bɛ débrouiller a la a kɔni ka fisa an ma. A b'aw dahirimɛ sɔrɔ a la. Wa an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la bi. Ni malo nana aw bɛ mun de k'a la. Foyi tɛ kɛ nin na an b'a jigin kolon kɔnɔ dɔrɔn ka folo k'a bɔ le sinon foyi tɛ k'a la a bɛ bɔ foro kɔnɔ ɲan an bɛna don kolon na ten k'a folo ka bɔ. Halisa k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ an balimakɛ Mumu Tarawele Mumu kulu b'a fɛ ka se cɛncɛn kan
nka bamananw ko mobili mana fa togo togo k'a mun fo place bɛ sɔrɔ a kɔnɔ tiɲɛ tɛ Mumun ka an Sherifila TV a ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye ci wɛrɛ ye ka wuli Mali la ka na se i ma a diyara i ye dɛ a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna n ma kɔrɔfɔ kuncɛ kuma na an bɔra cakɛda 2 min n'an y'a ye min bɛ tali kɛ Clefa ani Moulin de Bafon i bɛ se ka mun fɔ nin cakɛdaba 2 kan diɲɛmaa ye min bɛ se ka kɛ somɔgɔ sama ye ok alhamdulillah kuma kuncɛ kuma na an bɛ aw fo aw minnu déplacera ka bɔ Mali la ka na ni reportage in kɛ n bɛ aw fo ala min nana n'aw ɲuman ye ala ka segin n'aw ɲuman ye ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an karamɔgɔ de an ye ɲɔgɔn dɔ silamɛya sira de kan an karamɔgɔ sababu an bɛ a fo ka to Bamako yen nɔ ka a denkɛ fo n'o ye a ka golokansigi ye Sheikh Ahmad Tidiane Haidara ale bɛ anw fɛ Korogo mara la nin waati in na a bɛ tournée na an ka tɔnden caman b'a nɔfɛ tournée na bin kɔnɔ o de ka kɛ jama dɔgɔya la n bɔla k'o de fɔ in fɛ bon cakɛda 2 in bɛɛ la n bɛ se ka min fɔ diɲɛmɔgɔ ye min ye bagan dumuni ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i mako mana kɛ bagan dumuni na e mako b'a tɔnɔ ye hakɛ o hakɛ la ni an contacté an ka numéro fɔlen o la n'Ala sɔnna e mako bɛ tɔnɔ hakɛya min na an b'o produit an b'o d'e ma min fana ye malo Moulin de Bafon ye n'o ye malo usine ka yɔrɔ ye e mako mana kɛ malo la diɲɛ waati o wagati tile mana fara samiya kan e mako mana kɛra kuma o kuma n'i y'an wele e mako bɛ charme hakɛ min na an b'o ɲini an b'o d'e ma a ɲɛ cɛ ɲuman e mako b'a qualité la cogo min na e b'a kumaba de kɔ e b'a misɛman de kɔ a bɛ sɔrɔ k'a d'e ma ni Ala ka jɛ ye voilà inshallah i ni ce Munu Tarawele k'i fo k'i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka foli belebeleba ka ɲɛsin an denkɛ Sako ka fo ka madame Tarawele an b'i fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka yira an balima TV Sherifila lajɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka fɔ bi an tun bɛ dugu min na o ye Korogo ye an balimakɛ min ye Mumun Tarawele silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw minnu bɛ yan nin nɔ u bɛɛ lajɛlen président tun b'an bolokɔrɔ yan nin nɔ ka jira k'a fɔ Mumun Tarawele ale kɛlen bɛ ka cakɛda ninnu sigi yaasa dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na sɔrɔ ani yiriwa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jidi cogo min na Mumun Tarawele a ye nin cakɛdaba 2 n'o ye Clefa ani Moulin de Bafon k'a sigi Côte d'Ivoirekaw fɛ yan nɔ Korogo jamana kɔnɔna na k'a lase diɲɛ bɛɛ ma ka jira u la k'a fɔ maa o maa k'e bɛ bagan dumuni kɔ a ɲuman i k'a sɔrɔ nɔgɔya la n'Ala sɔnna ma n'i sera Korogo walima n'i ye wele bila Mumun Tarawele ma a ka ca Ala fɛ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa maa minnu bɛɛ b'a dɔn malo kɔni o ye dumuni ɲɛnamaba ye an ka jamana in kɔnɔna na donc ni mago b'o caman fana la k'i ka se u ma ni Ala sɔnna a ka ca Ala fɛ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an balima TV Sherifila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bamananw ko banbali ka jati dɔn ka ban bi aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye ka bɔ jɛmukan ci wɛrɛ kɔnɔ min na bɛnna Korogo an balimakɛ Mumun Tarawele a ka cakɛdaw la n'o ye Clefa ni Moulin de Bafon ye o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali a n'aw ka kulomadali ka ɲɛsin Sherifila jabaraniso ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma